Vidéomania est baraye. Barado. C'est comme Activisia. Activisia fait des baraye. Mais Vidéomania c'est que baraye parce que Vidéomania c'est sauvé quand n'en faut la cime. Mais Activisia c'est baraye parce que vous lui a quelqu'un fait l'ordre. Vidéomania est baraye rodjme. Michel ça rose buka baram ke. Ni a sur rose ka plateforme fait babolo. Le nombre de vues là. YouTube a comptabilisé de. Pourquoi artiste ba foko j'ai eu combien de vues ni soro parce que ba don a vu nous be na follow da suma akwa jan mu fle ko fe ni ataka la je do fe ne be no olu be vidéo ke ibita so be YouTube sans fait o be se ka si YouTube sans fait ça montage be ke tugodi vidéo est montage be ke tugodi donc o be maula kalala o se fait marqué a munu be ta YouTube sans fait ko lu ka vidéo la je olu tigila mɔgɔw bɛ wari sɔrɔ a la o sababu la i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ ale ye dɔgɔtɔrɔ ye a bɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ furakɛli de la mais a fana bɛ to ka vidéo kɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛlaw la cogo min na ka se ka fɛnw ɲɛfɔ maa ye misaliya sisan nutrition dumuniko ta fanfɛla fɛ a bɛ se k'a fɔ maa ye n'a wulila sɔn a b'a fɔ ko bon n'i ye nin dumuni kɛ sɔgɔmada fɛ o ka ɲi maa ma a bɛ explication di mɔgɔw ma n'i ye nin kɛ nin vitamine bɛ sɔrɔ a nin bɛ sɔrɔ a nin ka ɲi farikolo nin ka ɲi farikolo ma ale b'o vidéo mun kɛ ko bila bɔlɔlɔ sanfɛ ni maaw bɛ taa lajɛ ni vie mun sɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ YouTube b'o comptabiliser k'o d'ale ma Facebook y'a kɛ sisan fɛnɛ Facebook bɛ a monétiser Facebook fɛnɛ ka nombre de vues la o fɛnɛ bɛ se ka monétiser k'o wari fɛnɛ lase i ma donc o bɛ se ka kɛ fɛn ye ka kɛ baarada ye dɔw fɛnɛ bolo mais anw fɛ yan mun y'a to maaw b'a fɔ k'u tɛ vidéo mani parce que n'an ko vidéo mani anw fɛ yan dɔrɔn nɛninikɛlaw de don fa nɛni ni ba nɛnikɛlaw c'est comme n ye exemple ta activisme kan jamana wɛrɛw kan activisme bɛ yen o n'a fɔra ko activisme fo mɔgɔw b'a ko c'est une fierté parce que n'a fɔra ma activisme a kɛnɛ maa min bɛ yen n'a sɔrɔ a jɔlen don a bɛ ka courage b'a la a bɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn dɔ la o ka ɲɛnabɔ donc a bɛ fɔ o ma ko activisme mais mun y'a to anw fɛ yan a tɛ fɔ n'i ko maa ma ko activisme a bɛ dimi parce que tout simplement dɔw fana activisme y'a fana kɛ fɛn wɛrɛ de ye fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔw ɲugu a la donc vidéomania nin fana kɛra fɛn dɔ de ye fɛn min b'a to n'i y'a sɔrɔ a bɛ maaw ɲugu a la parce que maa minnu b'a fɔ ka fa ne misali ne bɛ taa événement dɔw kɛnɛ kan ni ne wulila ka ɲɛ n'o ko anw ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔ sanfɛ ko aw de ye fa ne ni kelen badenkɛlaw ye mais donc Maliki est-ce que o tɛ aw yɛrɛ comportement ani anw fɛnɛ ta ya pourquoi parce que aw kan bɛ minnu ma tantɔ k'u bɛ nɛni ni fɛnw kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ n'i y'u ka direct ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ ba yirikaw de bɛ k'u lajɛ et puis o mɔgɔ kelenw de b'u sara fɛnɛ ka dɔ tɔgɔ di u ka taga baga o tigi ma k'o nɛni mais est ce que ni mɔgɔ ma taga mɔgɔ tɔgɔ di ni mɔgɔ m'u suit est ce que ba bɛ don a baara la n bɛna yɔrɔ dɔ fɔ i tɛ blogueur si sɔrɔ ko mun bɛ nin baara kɛ association fila bɛ yen association de blogueurs fila bɛ yen association des blogueurs du Mali et la communauté des blogueurs du Mali maa o maa ye nin association fila kɔnɔna den ye a si tɛ mun bɛ nin baara kɛ maintenant minnu bɛ nin baara kɛ an y'o de fɔ n y'o fɔ n ka kuma daminɛ sisan n ko k'a fɔ n ko chômage nana n'a baara ye parce que mɔgɔ caman y'a ye maa fɔlɔ kun fɔlɔ minnu y'a kɛ olu ye fɛn sɔrɔ a la donc maa tɔw fana wulila k'a kɛ en même temps dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ politiciens fana bɛ ka kɛlɛkɛ bere ka ca i bɛ taa sɔrɔ sisan ne bɛ n dogo vidéo mani dɔ kɔfɛ n bɛ to ka 5000 d'a ma wala n bɛ to ka 5000 d'a ma k'a ka taa kuma e kan juste que e mankutu tiɲɛ k'e ka image tiɲɛ donc ale fana bɛ ta o 5000 ni 5000 minɛni fɛ ka se k'o baara kɛ n t'a fɛ k'u bɛɛ y'o ye dɛ mais i bɛ taa sɔrɔ a fan caman de y'o ye donc hali a dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'olu bɛ vidéo ninnu kɛ k'u b'a kɛ ka wari de ɲini donc u b'o wari min ɲini nin ye o de b'u bila a la bon maa minnu fana b'u bila a la ani maa minnu fana bɛ t'u lajɛ il faut que ne b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ ko n ye nin nombre de vues sɔrɔ n ye nin nombre de commentaires sɔrɔ n ye nombre de partage sɔrɔ nafa foyi t'a la nafa kelen mun b'a la o de ye n'i y'a sɔrɔ i ka page monétiselen don Facebook b'i ka wari d'i ma à la fin du mois walima YouTube b'i ka wari d'i ma à la fin du mois mais k'a fɔ ko nin maa kasabi y'a ye nafa kelen kisɛ kelen ta don min na n'i minɛna ka taga i t'olu tigilamɔgɔw ye dɛ